Sibiri janvier kalo tile kɔnɔntɔn san 2026 DMS-TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ni ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati tɛmɛnenw na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni wili ni ka taa Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ ni o ye Nicolas Maduro fo Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2026 min ye AES jamanaw ye ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛɛ bɔra ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni ye nin wale min kɛ ni o de ye ka taa Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ fo Venezuela jamana kɔnɔna na ko olu kɔni AES jamanaw bɛ o ko in condamné ko wa ko min yɛrɛ kɔni don a bɛ Venezuela ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ de kɔni violer. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane maaw olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw fo ka taa se fɛn kuntanw yɛrɛ kɔni ma k'olu doni kɛlɛni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu na araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 san 2026 ko an ka Mali douane maa minnu yɛrɛ kɔni ka poste yɛrɛ kɔni bɛ bila localité yɛrɛ kɔni na k'olu ye bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o taara bɔ tramadol ni ale ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye ale caman yɛrɛ kɔni kan ni bolimafɛn in kɔnɔna na tramadol min yɛrɛ kɔni kun na feere ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako la. Ko Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye siraban kasaraw yɛrɛ kɔni ko o cayara kosɛbɛ san 2025 tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera Kayi protection civile maaw yɛrɛ kɔni ka direction régionale maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ni u kɔni y'a yira k'a fɔ ko san 2025 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko siraban kasara 1324 yɛrɛ de kɔni kɛra ni région kofɔlen in kɔnɔna na. I n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye fanga dafiri o kumana na kɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka Burkina Faso ka service de renseignement maaw ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni sababuya la o kɛra sababu yɛrɛ kɔni n'u sera ka nin fanga dafiri ko in yɛrɛ kɔni bali o ko hukumu de kɔnɔna la Burkina Faso ka lakanako minisiri ni o ye Mamadou Sana ye ale kun bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye maaw yɛrɛ kɔni minɛlen ni coup d'état ko in hukumu na ko o baaraw bɛ sen na Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko wa ko ni maaw yɛrɛ kɔni minɛna ni ɲininkaliw yɛrɛ kɔni teguna u la ɲininkaliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ a filmer yɛrɛ kɔni walasa ka se ka o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni di kunnafoni sira maaw yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna an ye vidéo dɔ yɛrɛ kɔni vidéo min yɛrɛ kɔnɔna Burkina Faso ka officier dɔ b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ko ni coup d'état ko in hukumu yɛrɛ kɔnɔna ko ale ye CFA wari miliyɔn 8 yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko coup d'état in yɛrɛ kɔni kun labɛnna Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ dɔ de fɛ ni o ye Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ni nin maa kofɔlen in boli bɛ Togo jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi san 2025 décembre kalo tile 28 su ne ka dugu jɛ décembre kalo tile 29 na min yɛrɛ kɔni Ukraine maaw ye olu ye drone 91 yɛrɛ kɔni wili walasa ka se ka taa attaque kɛ ni ka ɲɛsin Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka so ma ni o ye Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni o ko jaabi la Russie maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko janvier kalo tile 9 su san 2026 ko min yɛrɛ kɔni olu Russie maaw k'olu ye u ka missile Orychnik yɛrɛ kɔni wili ni ka taa frappe kɛ ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma o y'a yira k'a fɔ k'u ka nin frappe yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ye Ukraine jamana nimayɔrɔw yɛrɛ de kɔni visé ko wa ko missile Orychnik yɛrɛ kɔni ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Ukraine jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2026 min ye AES jamanaw ye ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'u hakilinata yɛrɛ kɔni fɔ États-Unis ye ko min yɛrɛ kɔni kɛ Venezuela jamana kɔnɔna na ni o de ka taa Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ fo Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Mali Burkina Faso ale Niger ni olu de AES jamanaw ye communiqué in kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko États-Unis opération militaire min yɛrɛ kɔni kɛ opération militaire min yɛrɛ
kɔni kɛra sababu ye n'u taara Nicolas Maduro ni a muso ni o ye Venezuela jamana ɲɛmaa ni a muso ye k'u taara olu yɛrɛ kɔni minɛ fo Venezuela jamana kɔnɔna na AES jamanaw y'a yira k'a fɔ ko in ye olu jɔrɔ kosɛbɛ wa a y'olu dabaliya ban ko in yɛrɛ kɔni k'a kɛra kabako ko de ye olu bolo. AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis ye nin wale min yɛrɛ kɔni kɛ k'olu o yɛrɛ kɔni bolo o wale yɛrɛ kɔni bɛ i n'a fɔ hi sen don jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔ kow de la ko wa o ko sugu nin yɛrɛ kɔni dun man kan tɛ ka kɛ wa ko in yɛrɛ kɔni bɛ i n'a fɔ États-Unis yɛrɛ kɔni taara binkani wale de kɛ ni ka ɲɛsin Venezuela jamana yɛrɛ kɔni ma n'a ka nin ko kɛta in ye. Communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye jamana kɛlɛkɛlaw yɛrɛ kɔni talen ni ka olu utiliser walasa ka taa ko kɛ ni ka ɲɛsin jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni ka ko kɛtaw ma ni jamana in yɛrɛ kɔni ye jamana ye min ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo k'olu AES jamanaw yɛrɛ kɔni bolo o wale in ye Nations Unies ka charte yɛrɛ kɔni sariya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni violeli de ye ko nin ko in yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka kɛ cogoya si la ka d'a kan Nations Unies yɛrɛ kɔni ka charte kɔnɔna na nin ko sugu nin yɛrɛ kɔni olu ɲagilen don kosɛbɛ. AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ dénonceli kɛ k'a fɔ ko ONU Conseil de sécurité membre permanent don ni o ye États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ko o ye nin wale sugu ninnu kɛ ni o de ye ka fanga yɛrɛ kɔni utiliser jamana wɛrɛ kama ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni tilennenya min yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔna na ka o tilennenya yɛrɛ kɔni bɔ yen min yɛrɛ kɔni ye basigi ye o min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ diɲɛ kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka o basigi yɛrɛ kɔni fɛgɛya kosɛbɛ ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Conseil de sécurité membre permanent dɔ yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni nin wale sugu ninnu kɛ ko yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka kɛ cogoya si yɛrɛ kɔni na. AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis nin wale min yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Venezuela yɛrɛ kɔni ma o bɛ n'a fɔ u ye Venezuela yɛrɛ kɔni ka souveraineté ko yɛrɛ kɔni bafoué de o ko yɛrɛ de kɔni na Mali Burkina Faso ale Niger olu kɔni bɛ welemada kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin ONU yɛrɛ kɔni Conseil de sécurité maaw ma AES jamanaw yɛrɛ kɔni b'a wajibiya ONU ka Conseil de sécurité maaw yɛrɛ kɔni kan ko u ka baara yɛrɛ kɔni ye min ye diɲɛ kɔnɔna na ni o de ye ka bɛn yɛrɛ kɔni sabatilen to diɲɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ONU a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ a k'a ka o baara in kɛ nin affaire in kɔnɔna na ko o ko yɛrɛ de kɔnɔna na a ka kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ONU ka Conseil de sécurité maaw yɛrɛ kɔni olu ka États-Unis ka nin kɛwale yɛrɛ kɔni condamné kosɛbɛ wa ONU maaw yɛrɛ kɔni ka baara kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye diɲɛ kɔnɔna na tilennenya yɛrɛ kɔni kɛli ma ɲɔgɔn cɛla la si kana na fusaya ni si yɛrɛ kɔni ko min ye ONU ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka baara kɛ walasa ka se ka o ko in yɛrɛ kɔni sigi diɲɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi AES jamanaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don wa olu kɔni hakilina na diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maaw bɛɛ lajɛlen ka kan ni ɲɔgɔn ye jamana souverainw yɛrɛ kɔni a ka kan olu yɛrɛ kɔni ka dalakɛ ɲɔgɔn ye si kana na fusaya ni si ye wa min yɛrɛ kɔni AES jamanaw yɛrɛ kɔni u b'u ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Venezuela jamanadenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma AES jamanaw yɛrɛ kɔni nin communiqué min yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ka nin ko kɛta in yɛrɛ kɔni kɔnɔna o communiqué in yɛrɛ kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye k'olu cɛsirilen don wa u ka laɲini yɛrɛ de kɔni ye diɲɛ kɔnɔna na ko fanga yɛrɛ kɔni bɛ maa min na o kana n'a fɔ k'a b'i sago kɛ maa tɔw yɛrɛ kɔnɔ ko diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamanaw bɛɛ lajɛlen ka kan ni ɲɔgɔn si man kan tɛ ka fusaya ni si o yɛrɛ de kɔni na u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin ONU yɛrɛ kɔni ma ko min ye ONU ye a ka bɔ ni ka États-Unis yɛrɛ kɔni ka ko kɛta in yɛrɛ kɔni condamné wa ONU a ka baara yɛrɛ kɔni ye min ye ni o de ye ka diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka bɛn ale ni kelenya yɛrɛ kɔni sabati nɔ ko ONU maaw ka u ka u baara in yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye fanga bɛ jamana min na diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kana n'a fɔ k'a b'a sago kɛ tɔw yɛrɛ kɔni na sanga ani wagati an ka Mali douane ma olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn ale ni fɛn kuntaw donnen an ka Mali jamana kɔnɔna na ka o kɛlɛni ka bɔ Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu de la a yirala k'a fɔ ko araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane ma ka poste min yɛrɛ kɔni bɛ sira yɛrɛ kɔni ka sira min bɛ bɔ Kucala ni ka taa bila localité yɛrɛ kɔnɔna na ko douane man yɛrɛ kɔni saisie ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ saisie min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don ɲɛnaminimafɛn feerebaga maaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu maaw la an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna kari dɔ ni ale tun bɛ ka bɔ Kucala localité yɛrɛ kɔnɔna ko nin kari kofɔlen yɛrɛ kɔni selen douane maaw ka poste yɛrɛ kɔnɔna u ye kari yɛrɛ kɔni lajɔ kari yɛrɛ kɔni lajɔlen douane maaw yɛrɛ kɔni donna kɔnɔna na ni ka wolomaliw yɛrɛ kɔni dabɔ wolomali yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni tun ta ye ɲɛnaminimafɛn u tun kɛn bɛ ni ka fɛn yɛrɛ kɔni dogo jugu yɛrɛ kɔni na ko ni douane maaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni tun tɛ ko togoya si la u tun tɛ se ka nin ko in yɛrɛ kɔni ye ko douane maaw ka wolomali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ tramadol
ni ale ɲɛnaminimafɛn dɔ ye o kɔni plakɛti 2,250 yɛrɛ de kɔni na ni o bɛ bɛn comprimé 20,500 yɛrɛ de kɔni ma ni fɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni kun na ladon an ka Mali jamana kɔnɔna na ka na ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni cɛla. Douane maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wagati laban ni yɛrɛ kɔni na min ye ɲɛnaminimafɛn réseau man yɛrɛ kɔni u b'u profiter population yɛrɛ kɔni ka voyage yɛrɛ de kɔni senfɛ ni ka u ka cargaison yɛrɛ kɔni bila karu kɔnɔna na walasa ka se ka u ka fɛn kuntan yɛrɛ kɔni ladon jamana kɔnɔna na. Ko maa min yɛrɛ kɔni kun tɛ ni ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye douane maaw ye u ye ale minɛ ni ka ale di bila polisiw yɛrɛ kɔni ma ko ni wagati yɛrɛ kɔni na maa kofɔlen ale kɔni bɛ garde à vue la yen nɔ ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na halisa polisiw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ nin ko in yɛrɛ kɔni n'a sɔrɔ réseau de don ka réseau in yɛrɛ kɔni cɛ ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ dankari nin wale yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na. Sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka douane maaw ye olu b'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ko la an ka Mali jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na kuma bɛɛ u b'u ka wolomali ale n'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ u ka postew yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka olu yɛrɛ kɔni kisi fɛn kuntanw ale ni ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ma. A yirala k'a fɔ ko san 2025 Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni siraban kasaraw ye ko o yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ. Tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kayi protection civile direction régionale maaw yɛrɛ kɔni olu ye sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni cari sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko ne ye san 2024 lajɛ ne ka san 2025 yɛrɛ kɔni lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko siraban kasara ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko danfara donn'u ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan siraban kasara min yɛrɛ kɔni kɛra san 2025 ko cayara kosɛbɛ ni san 2024 yɛrɛ kɔni. Kayi protection civile maaw ka direction régionale maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko san 2025 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko siraban kasara 1,324 yɛrɛ de kɔni kɛra Kayi région kɔnɔna na ko siraban kasara 1,324 min yɛrɛ kɔni kɛra nin région kofɔlen kɔnɔna na k'o kɛra sababu ye ni ka maa 37 yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ale ni maa 3,346 a kɛra sababu ni ka olu yɛrɛ de kɔni jogin. O ko yɛrɛ de kɔni hukumu na direction régionale man yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ye san 2024 lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko ta yɛrɛ kɔni kun bɛ nin hakɛya yɛrɛ kɔni duguma ko san 2025 min yɛrɛ kɔni siraban kasaraw ye k'o cayara kosɛbɛ Kayi région kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye siraban kasara ye ka o yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ. Nin yɔrɔ in na an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la min yɛrɛ kɔni ye siraban sariya an k'olu yɛrɛ kɔni labato walasa an ka se ka n'an ka denbayaw yɛrɛ kɔni kisi sanga ani wagati. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkina Faso officier dɔ yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko ale sen donna coup d'état dɔ yɛrɛ kɔni labɛnni baaraw la ko coup d'état in yɛrɛ kɔni labɛnna kabini Togo jamana kɔnɔna na Burkina Faso furancɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ye. Burkina ka nin officier yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko coup d'état ko in yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na ko CFA wari miliyɔn 8 yɛrɛ kɔni dira ale ma. Capitaine Koulidiati Prosper ni ale kɔni ye officier Burkina Faso ka armée de l'air yɛrɛ kɔni chef d'état-major yɔrɔ la alamisa don janvier kalo tile 8 san 2026 ale kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko ale sen donna coup d'état dɔ yɛrɛ kɔni na Burkina Faso jamana kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ ko coup d'état in yɛrɛ kɔni labɛnna kabini Togo jamana kɔnɔna na Burkina Faso furancɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ dɔ de fɛ ni o ye Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ye. Capitaine Koulidiati Prosper a yirala k'a fɔ ko janvier kalo tile 2 tɛmɛnen de san 2026 Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara ni maa kofɔlen minɛ wa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ɲininkaliw yɛrɛ kɔni tɛ kun ye a la yɛrɛ kɔni a ye walawalali yɛrɛ kɔni kɛ maaw ye a sen don nin ko la nin coup d'état kofɔlen yɛrɛ kɔni na min kun nana kɛ walasa ka capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni ka fanga dafiri Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2026 Burkina Faso kunnafonidisoba maaw yɛrɛ de kɔni ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka témoignage yɛrɛ kɔni cari u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan wa capitaine Koulidiati yɛrɛ kɔni ka témoignage kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ
ko dɔgɔkun fila ka kɔn ale minɛli yɛrɛ kɔni ye ko ale yɛrɛ kɔni welela lieutenant colonel Damiba yɛrɛ de kɔni fɛ ni numéro dɔ yɛrɛ kɔni ye numéro min ye Togo jamana yɛrɛ de kɔni ka numéro ye a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Damiba ye ko kɔni ye message yɛrɛ kɔni ci ale ma application dɔ yɛrɛ kɔni sanfɛ application min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Zangi a yirala k'a fɔ ko ni application kofɔlen in ye application sugu dɔ de ye min yɛrɛ kɔni na maaw bɛ se ka message ci ɲɔgɔn ma a yirala k'a fɔ ko application yɛrɛ kɔni ni WhatsApp application bɔlen don kosɛbɛ nka a n'o tɛ kelen ye a yira k'a fɔ ko Damiba yɛrɛ kɔni kelen ni ka message ci ale ma ni application yɛrɛ kɔni sanfɛ ko a ye ale kunnafoniya dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ta o kɔfɛ a ma foyi yɛrɛ kɔni fɔ ale ye fɔlɔ capitaine Kulijati ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kuma ni kɔdi yɛrɛ de kɔni ye ni maa gansan yɛrɛ kɔni don i tun tɛ se ka u ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni faamu ko kuma ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ ni kɔdi kumaw yɛrɛ de kɔni ye a yira k'a fɔ ko kɔfɛ yɛrɛ kɔni ale ni Damiba yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni nana ta kɛ u bɛ taa kɛ application signal yɛrɛ de kɔni kan ko application yɛrɛ kɔni fɛnɛ sanfɛ min ye capitaine Ouedraogo David yɛrɛ kɔni ni maaw b'ale wele kosɛbɛ ko le roi David n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Ghana jamana kɔnɔna na capitaine Kulijati y'a yira k'a fɔ ko wagati min ale ni Damiba ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔnɔna na daminɛ application signal yɛrɛ kɔni sanfɛ ko min yɛrɛ kɔni ye le roi David yɛrɛ kɔni o tun ye intermédiaire de ye olu ni ɲɔgɔn cɛla la a yirala k'a fɔ ko application signal yɛrɛ kɔni sanfɛ k'a kun programmelen yɛrɛ de kɔni don n'i ye message yɛrɛ kɔni ci seconde 30 kɔfɛ dɔrɔn message yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ effacer capitaine Kulijati ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko san 2025 décembre kalo tile 31 don yɛrɛ kɔni k'u ye ale bila mission dɔ yɛrɛ kɔni na ko mission yɛrɛ kɔni ale kun kan ka koli dɔ yɛrɛ de kɔni dɛ koli min yɛrɛ kɔni na CFA wari miliyɔn 8 yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen capitaine Kulijati kɔni sɔnna ma k'a fɔ k'ale kelen ka CFA wari miliyɔn 8 yɛrɛ kɔni ta ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ale ye CFA wari miliyɔn 3 yɛrɛ kɔni bɔ a la ni ka sɔrɔ ka CFA wari miliyɔn 5 tɔ in yɛrɛ kɔni di a kun kan ka di maa min yɛrɛ kɔni ma ko walasa u ka se ka di o ma yɛrɛ kɔni ma ale y'a balimakɛ dɔ yɛrɛ de kɔni bila o baara la ni o ye Sawadogo Robert yɛrɛ kɔni ye capitaine yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko janvier kalo tile 2 tɛmɛnen san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye Damiba ye ko ye mission dɔ yɛrɛ kɔni di ale ma o mission yɛrɛ kɔni ale kun kan ka capitaine Pasere yɛrɛ de kɔni faga ni ma ko fɔle ale kɔni ye Burkina Faso ka drone base min yɛrɛ kɔni bɛ Sapone localité la ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ye o commandant de ye ni yɛrɛ kɔni capitaine Kulijati ale y'a yira k'a fɔ ko Damiba kɔni ye mission di ale ma k'ale ka o ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni faga a ka kɔrɔfɔ la ko capitaine Pasere ni ale de ye Burkina Faso ka drone base min yɛrɛ kɔni bɛ Sapone localité la ale de ye o commandant yɛrɛ kɔni ye ko Damiba yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye capitaine Pasere yɛrɛ kɔni ko o ye u ka degun fanba yɛrɛ kɔni u ka fanga dafiri mission yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni a y'a fɔ ale ɲɛna ko ale ka taa nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni faga ko Damiba ye nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ale ye kuma yɛrɛ kɔni kun laɲini kun ye min ye o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ka tiɲɛni don Burkina Faso ka dronew bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na walasa Damiba ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛna na don Burkina Faso jamana kɔnɔna na olu ka se ka don jamana kofɔlen in kɔnɔna na ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma u sɔrɔ ka d'a kan u b'a dɔn k'a fɔ ko ni bɔ kun kɛra ko in yɛrɛ kɔni kalama dronew kun bɛ wuli ni ka taa frappe kɛ ni ka ɲɛsin u ma o yɛrɛ de kɔni n'a ye mission yɛrɛ kɔni di ni ma kofɔlen in ma k'a ka taa drone yɛrɛ kɔni commandant yɛrɛ kɔni faga a ka kɔrɔfɔ la ko opération in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun kan ka daminɛ janvier kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati de capitaine Kulijati yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye Damiba ye n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Damiba ye a sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Togo jamana kɔnɔna na k'a kɔni ye poste de commandement dɔ yɛrɛ kɔni sigi yen nɔ ni poste de commandement min yɛrɛ kɔni na a b'i to fo yen nɔ yɛrɛ kɔni ka maa caman yɛrɛ kɔni bila baara la Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko wa ko Damiba yɛrɛ kɔni bɛ ka maa minnu yɛrɛ kɔni bila baara la Burkina Faso jamana kɔnɔna na ale ni yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na ko Damiba de bɛ o man yɛrɛ kɔni dɔn ko min ye ale capitaine Kulijati k'ale tɛ a maa kelen si dɔn capitaine Kulijati ka témoignage yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ delili kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso frontière fanga ɲɛmaa ma ni o ye capitaine Ibrahim Traoré a bɛ capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni deli a ka hinɛ ale la wa a bɛ yafa deli kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ale ni Burkina Faso finitigiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka hinɛ ale yɛrɛ kɔni na a ka nin ko kɛta in na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa fɔlɔ min yɛrɛ kɔni ka témoignage yɛrɛ kɔni carila bɔlɔlɔsiraw kan ni fanga dafiriko yɛrɛ kɔni affaire la o ye capitaine Kulijati Prosper yɛrɛ de kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko min ye Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ko o yɛrɛ de kɔni ye nin coup d'état in labɛn kabini Togo jamana kɔnɔna na don nataw yɛrɛ kɔni na ni an ye kunnafoniya wɛrɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni fanga dafiriko in yɛrɛ kɔni na Burkina Faso jamana kɔnɔna na an bɛ na ni ka o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni da aw tulo kan
Abe wagati min na fa ko bi mi yɛrɛ kɔni Rusi ale ni Ukraine halisa olu ka kɛlɛ ko yɛrɛ kɔni bɛ sen na ni wagati ni yɛrɛ kɔni mi ye Rusi ma yɛrɛ kɔni olu ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'u ye missile Orishnik ni o ye Rusi ka missile juguba dɔ yɛrɛ kɔni k'u ye ni missile kofɔlen yɛrɛ kɔni fili ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na ko missile yɛrɛ kɔni fili ni ka taa se Ukraine jamana yɛrɛ kɔni nima yɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni ma walasa ka se ka tiɲɛniba yɛrɛ kɔni don Ukraine jamana kunna Rusi ka lafasali ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko le ni missile film yɛrɛ kɔni kɛ ni ka taa Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ye jaabi de ni ka ɲɛsin Ukraine ka ko dɔ yɛrɛ kɔni ma ni wagati tɛmɛnenw na Ukraine ale kɔni fɛnɛ ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin Rusi yɛrɛ kɔni ma o attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Ukraine y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin Rusi jamana ɲɛmaa ka so yɛrɛ de kɔni ma ni o ye Vladimir Putin de juma tɛmɛnen janvier kalo tile 9 san 2026 su yɛrɛ kɔni Rusi ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye frappe jugumanbaw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma o frappe yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Rusi ka fintigilakaw ye u ka missile jugubaw yɛrɛ de kɔni utiliser missile minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka filili kɛ yɔrɔ jan fɛ o y'a yira k'a fɔ k'u ka o missile fili nin yɛrɛ kɔni na u ye missile nin yɛrɛ kɔni fili ni ka u to dugukolo ale ni ji sanfɛlaw yɛrɛ de kɔni na ko ka missile nin yɛrɛ kɔni filila ni ka ɲɛsin Ukraine ka infrastructure nimabaw yɛrɛ de kɔni ma Ukraine jamana yɛrɛ kɔni mago bɛ mun na kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi communiqué in kɔnɔna na Rusi ka lafasali ministre kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ye nin frappe min kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma k'o ye jaabi ye ni ka ɲɛsin Ukraine ka ko kɛlen dɔ yɛrɛ de kɔni ma ni wagati tɛmɛnenw na min ye Ukraine ale fɛnɛ tun ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Vladimir Putin ka so yɛrɛ de kɔni ma ni o bɛ Novgorod région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Rusi ka lafasali ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka nin missile Orishnik yɛrɛ kɔni filili ko la ni ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na ko laɲini fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun kɛra a la ko laɲini nin bɛɛ lajɛlen sabatira ka d'a kan frappe nin bɛɛ lajɛlen sera u seyɔrɔ la k'olu ye frappe nin yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ka drone dilan usine yɛrɛ de kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine ye drone minnu yɛrɛ kɔni utiliser ni k'a fɔ k'a bɛ attaque yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Vladimir Putin ka so yɛrɛ kɔni ma ko min ye olu Rusi ye u ye missile Orishnik nin yɛrɛ kɔni fili ka taa o drone dilan usine nin na k'u ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ka infrastructure énergétique dɔw yɛrɛ de kɔni ma ni minnu yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni Ukraine jamana yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ka drone yɛrɛ kɔni dilan ko min yɛrɛ kɔni ye Rusi ye k'a ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin o infrastructure nin fɛnɛ ma o ko bɛɛ kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Ukraine ka drone dilan ko yɛrɛ kɔni na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Rusi ka lafasali ministre yɛrɛ kɔni a bɛ kan ka da gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ma k'a yira Ukraine na k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna ko yɛrɛ kɔni ni o de ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin Rusi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko min ye Rusi ye k'a tɛ jɛn ni o ye ko a ko kuma o kuma ni Ukraine yɛrɛ kɔni y'a kɛ Ukraine k'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ wa kuma kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan fɛnɛ ko min ye Rusi ye k'a bɛ continuer kuma bɛɛ ni ka ni ɲɔgɔnna jaabiw de kɛ ka ɲɛsin binkani walew ma min bɛ kɛ ni ka ɲɛsin Rusi yɛrɛ kɔni ma ko Ukraine k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔnna attaque nin yɛrɛ kɔni k'a kɔlɔlɔ tan tɛ ko kuma o kuma n'a ye ko kɛ k'a ɲɛsin Rusi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ko min fɛnɛ ye Rusi bɛ jaabi gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin a ma hakilina jiginna san 2025 décembre kalo tile 28 su ne ka dugujɛ décembre kalo tile 29 yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Ukraine ale ye drone 91 yɛrɛ kɔni wele walasa ka se ka taa binkani wale kɛ ka ɲɛsin Rusi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka so ma Novgorod région kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Moscou nord-ouest yan fanfɛla la ni o ye Rusi faaba ye Rusi maa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Ukraine ye nin drone fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bila k'a fɔ k'a bɛ taa tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Vladimir Putin yɛrɛ kɔni kunna ko min yɛrɛ kɔni ye Rusi ka kɛlɛkɛminɛnw ye ko ye Ukraine yɛrɛ kɔni ka drone nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lacɛ ko drone in si yɛrɛ kɔni ma se a seyɔrɔ la wa tiɲɛni foyi yɛrɛ kɔni ma se Rusi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka so ma ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma